sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la, ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la, a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuran fili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, taxi bolila don, k'a to mɔbili bolila, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la, nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Lajɛlenma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, client aw bɛ Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw, i n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira.
aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye tarata ye juin kalo ale tile 3 ye bi ye san 2025 min ye Jaba Sidibe an b'a fɔ ale bɛ Salakaw ka sigi la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Binukɔnɛ Madame Makalu an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Sɛgɛnbali ɲinɛbali n'o ye monsieur le maire Siriman Bacili k'a fɔ sɔgɔmada in na a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Sori Kɛmɛso an b'a fana fɔ Amdalayi Aseyi ale ni Titibugukaw fɛ yen an tɛ sɛgɛn fana min ye Bayiba ka foli la yan ka taa se Musa Togola ma ale bɛ États-Unis kaw fɛ yen maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Club Kasim Traoré maaw Nabilayi Traoré ka taa se Ablaye Fɔnba Siri Kulubali Jarakɛ ani a tɔw bɛɛ lajɛlen ni nanaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo club sanfɛla la k'u ni cɛsiri u ni timinanja Maliyɛn cɛman n'a musoman minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na min ye Falaye Keyita ale bɛ yan Keba Jalo fila fɔlɔ a fana bɛ yan an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka seli musaka nɔgɔya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ye bi Wolomasiri tabaw olu ye Bamanciwale ni Njugawale kɛba maa 14 fa Tumutukaw fɛ yen wulikajɔ min senfɛ min y'an ka sɔrɔdasiw ye u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin waati na Bulkesi sɔrɔdasiw bɛ larawulili la fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen mɔmɔ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka baara kɛ cogo min denmisɛnninw ka ɲɔgɔndan min bɛ yen n'o bɛ fɔ o ma ko dɛfu Ala barika la o sera ka daminɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa min ye sifin minnu bɛ n'olu kɔni bɛ kilasi 9nan na olu ka san bɛ se ka kun cɛ cogo min maa min sugandira jamana ɲɛmaaw fɛ sa ko ale ka faleyakaw olu ka ko ɲɛnabɔ mairie kɔnɔna na n'o ye Alaji Keyita ye ale fana ye dɛfu baaraw kɛ faleyakaw fɛ yen an ye jaa min sɔrɔ o la Alaji ka o wulikajɔ in na dɛfuko sira fɛ an na o fana yira aw la jamanakuntigi ka pankuru ko ani kɛlɛkɛminɛn ko kiiri min kun ɲɔngirila kunungo k'a bɛ daminɛ bi sɔgɔmada in na hali n'o y'a sɔrɔ kiiri tigilamaw y'a yira k'a fɔ ko Fili Sisogo a na se ka wulikajɔ kɛ Sirabaga kasara Segu sira kan min ye mɔbili dɔw ye olu karanzora ɲɔgɔn na Renouveau maaw ye fasire min k'o la an na o da o tulo kan ka taa Segu ka na k'a sɔrɔ i ma sɛgɛn ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Moti k'a sɔrɔ i ma sɛgɛn 600 Bamakɔ Segu min ye Somatara a y'aw senfa aw ka yen sɛgɛrɛ ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Motikaw fɛ yen 1800 Somatara Gaku k'an b'a fo kɛnɛ kan yan min ye polisilakaw ye Falaye olu bɛ sanga kɛnɛ kan Anatole ale ni Mali tariku de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye a ka janajaw kɛra kunu premier ministre yɛrɛ burankɛ don sabula denmuso o de furulen don premier ministre ma n'o ye Adamu Sangare an bɛ dugawu don k'u ye sa ko min ye maa kofɔlen ye k'Ala k'a dayɔrɔ sumaya n'Ala sɔnna ma o janaja kɛnɛ kan fɛn minnu kɛra yen sa an na an da don o la k'olu fɛsɛfɛsɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min nin y'an don k'a ye sɔgɔma in na.
ko cɛ tambi ni dɛgɛ min mini cɛ i ta bɛ sɔn ka k'o la ɲaga ye fala ye anw kan ka ala fo ka ala barikada Mali a bɛ fɔ anw dɔrɔn de ma ko maliden fala ye n'a y'i ja kɔrɔbɔ i k'a jateminɛ a bɛ fɔ ko Faransi ka États-Unis ka nka a tɛ fɔ Mali ka a bɛ fɔ maliden ala ye ko caman de kɛ anw ka jamana ye an bɛ dugawu kɛ hali bi su ni tile o sutura birifini ala ko o to an kan fala ye nin waati laban in na bingani golobalen no ka ɲɛsin Mali ma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi hali sigana tun bɛ maa minnu na k'a dɔn k'a fɔ ko waleya min bɛ sen na fala ye ni bingali ninnu kɛra anw bɛ jateminɛw kɛ an bɛ lamɛnliw kɛ an bɛ lakɔlɔsiliw kɛ sabula an bɛ jɛkulu dɔw la an kunnafoni di ɲɔgɔn minnu bɛ diɲɛ fɛ ani an maa minnu bɛ n'an bɛ hakilina falen-falenw kɛ olu dɔw bɛ fɛn minnu fɔ an ye an fana b'an hakilinataw lajɛ ka jateminɛ kɛ o la ni waati in na fala ye i bɛ Faransi kunnafonidila bɛɛ ta k'a ban tayi i t'a mɛn o si la ko terorisiw binna Mali kan Mali ni terorisiw bɛ ɲɔgɔn na u y'a yɛlɛma k'a kɛ jihadisiw ye fala i tɛ sɛma ko kuma mɛn Faransi kunnafonidila si da i tɛ MNLA ko kuma minw da i tɛ Al-Qaida ko kuma minw da u ko sisan de ko FLA in de u bɛ fɛ k'o de wuli k'o jɔ k'o mamu k'o cɛ ɲɛ k'o kɛ fɛn ye fɛn min n'o bɛ se ka na bi ka kumaɲɔgɔnya don o ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye nanzaralakaw ye olu ka laɲini o bɛ se ka sɔrɔ cogo min fala ye fɛn min bɛ ka anw gɛn an ka jamana ɲɛmaaw an ka jamanadenw an ka maa minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ kɔnɔna na bɛɛ kan ka min faamu diɲɛ de wulilen don diɲɛ de cɛsirilen don ko yaasa min ye Sudan sɔrɔ o ɲɔgɔnna ka taga ɲɛsin Mali ma min bɛ bi n'o o bɛ ka kɛ Siri o ɲɔgɔnna ka se ka Mali sɔrɔ fala ye n'i ye kow ta k'u jateminɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka lakɔlɔsili kɛ i b'a ye k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani maaw olu ka sira fosi tɛ maa si ka hakɛ la u ka sira tɛ maa ka jo sariya la maa ka démocratie t'u ɲɛsira la président t'u ɲɛsira la min bɛ u ɲɛsira la o ye nafa min bɛ aw bolo n'olu bɛ se k'o ta k'o aw bolola sɔn o la u ka bɛn bɛ sinsin o kan u ka ɲɔgɔn faamuya bɛ sinsin o kan o hakɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la u tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o kɛlɛ la fala ye misalila surun dɔgɔkun tɛmɛnen dɔrɔn Faransi président masakɛ sigiyɔrɔ yɛrɛ la a fɔ yɔrɔ ma ko Élysée maa min bɛ yen n'o ye banbanciya kɛ ka kati gɛlɛya kɛ n'a bɛ Siri jamanakuntigiya la bi o taara bisimila Faransi Élysée kɔnɔna na aw yɛrɛ tun bɛ ka maa min ɲini k'a tɔgɔ sɛbɛn k'a fɔ ko k'a minɛ fala u y'o ko k'o jɛ k'o pari k'o dilan k'o ɲɛ kosɛbɛ o ni Faransi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi u ma da o ma dɛ fala ye min ye Donald Trump ale fana ye maa in bisimila Arabi Saoudite kaw fɛ yen k'a yira u la k'a fɔ min ye diɲɛmaaw ye olu ka nafaw de bɛ taa ɲɔgɔn ye min ye diɲɛmaaw ye olu ka sira fosi tɛ anw ka hakɛw la olu ka sira foyi tɛ anw ka démocratie ninnu na u ka sira foyi tɛ anw ka bɛɛ kumafɔ ninnu na olu ko min dɔrɔn an ka se ka kɛba ɲɔgɔnna dɔ sigi aw ka jamana kunna walima Kasimi ɲɔgɔnna dɔ ka sigi aw ka jamana kunna o b'a suma k'a kan anw kun san kalo 12 an ka jagokɛlaw bɛna ta yan cogo min ka d'u ye an ka sɔrɔkɛlaw bɛna sɔrɔ ɲini cogo min ka d'u ye waleya minnu bɛ yen n'o bɛ bɛn wa b'olu de kɛ fala ye bi ni maa min bɛ jateminɛ kɛ min bɛ ka Mali bɛlɛn min bɛ ka AES jamanaw bɛlɛn o de ye k'u kɛ Sudan ye walima k'u kɛ Siri ɲɔgɔnna ye fɛn damadɔ bɛ yen o kana na bali an na ni ninnu y'u sago sɔrɔ fala ye alikaba si tɛ dɛ ni ninnu y'u sago sɔrɔ bɛ hali iya de k'an ka jamanakuntigi ye a kana bali maa si la sabula olu ka sira foyi tɛ a la fɛn min bɛ ɲɛ min tɛ ɲɛ anw de bilama anw kan ka min faamu fɛn min bɛ yen n'o bɛ se ka maa kunu kana to a k'i nɛmuni daminɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔli minnu kɛ an k'o bɛɛ bila kɛrɛfɛ nin waati in na an k'an bolo de di ɲɔgɔn ma min bɛ Mali kisi o y'o dɔrɔn de ye nanzaralakaw tɛ malo maa si ma f'u ka jama y'i nɔfɛ fala ye i y'a tigɛ da o da la ni maa t'i kɔ n'i kelen don u b'a dɔn ko wo bɛ yen ntɛnɛnkɛrɛw sennen don basaw tɛmɛsira bɛ yen surantɛrɛw tɛmɛsira bɛ yen tonsow tɛmɛsira bɛ yen u bɛ don a fɛ k'a fa tayi ka min ye i ka jɛman k'a yɛlɛma k'a kɛ finman ye i yɛrɛ sigilen ɲɛna o de la bi ka kɛ ni fɛn minnu bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ an ka jamanadenw kan ka mun faamu o ye k'a fɔ an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma
fala ye bolodi ɲɔgɔn ma ɲi o kɔrɔ tɛ ko karisa bɛ nin fɛ a tɛ nin fɛ dɛ bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan nka ni jamana ka hakɛ nana ni jamana ɲinini nana ni jamana tɔbɔtɔli nana ni jamana laɲinini nana ni sɔrɔdasiw dɛmɛni nana kana maako filɛ o la kana ɲɛdako filɛ o la kana kuntilenna filɛ o la i faso kanu fɔlɔ i bɛ fɛn o fɛn na kɛ jamana in fɛ fɔlɔ i bɛ fɛn o fɛn na sɔrɔdasiw senkɔrɔma don don sɔrɔdasi minnu bɛ kɛlɛ la sɔrɔdasi minnu bɛ magoya na sɔrɔdasi minnu bɛ kamanaguya na sɔrɔdasi minnu bɛ yen bi n'u y'u ni di yaasa jamana in ka se ka to yan fala ye kana ɲinɛ olu kɔ sabula olu ka baara ye o ye n'i ye kow ta k'u jateminɛ bi kibaruya minnu bɛ ka di diɲɛ yɛrɛ fɛ o ye ka mali kɛ jamana ye ko jamana min ni jihadisiw de bɛ ɲɔgɔn na maa minnu bɛ yen n'olu ka baara ko o ye silamɛya ko ye ka FLA ta k'o bila o ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ n'anw dun y'an cɛ siri n'an y'an timinandiya n'an ye maa mafalenw sɔrɔ n'an ye kabilatigiw sɔrɔ n'an ye kunnafonidilaw sɔrɔ n'an ye maa minnu da kuma bɛ kuma na n'u y'a fɔ maaw b'u lamɛn an ka olu caman sigi sen kan FLA maaw filɛ nin ye sisan fala ye k'u ka maa dɔw ta ka t'u bila nanzara jamana dɔ la u ka taa drone dege kalo tɛrɛ u ko dɔgɔkun 6 u bɛ taa drone baara dege o de la tile 2 in na bɛɛ tulo b'a la u da an bɛ Kidali minɛ an bɛ yanfɛ minɛ an bɛ n'a don ta an bɛ n'a bɔ ta wa an dafɛ jamana dɔ bɛ yen drone in baara maaw u bɛ na taa sigi yen ka baara kɛ yen ka an dɛndɛn kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ na dugu ma u bɛ na bɔ an kɛrɛfɛ jamana dɔ de fana na yaasa ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ nin sɔrɔ cogo min u ka laɲini ye kelen pe de ye fala ye u tɛ na fiyewu k'a fɔ k'u bɛ na dugu minɛ ubiyɛn k'u bɛ na Kidali minɛ ubiyɛn u bɛ na Tɔnbukutu minɛ nka u bɛ fɛ ka tiɲɛni de don an kun sabula u b'a dɔn u tɛna se ka sigi ka mɛn yaasa k'o bali mun de bɛ kɛ anw minnu ye jamanadenw ye an ka kɛ kunnafoni dibaa ye an ka sɔrɔdasiw ma anw minnu ye jamanadenw ye an ka fara an ka jamana ɲɛmaaw kan an k'an ka jamana kisi anw minnu ye jamanadenw ye an k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ an na bi an k'o dɔn anw minnu ye kunnafonidilaw ye an k'an cɛsiri dugu maa mafalen minnu bɛ yen kuma ka di u ma a ka di kabilatigiw ma a ka di dugutigiw ma a ka di jamanadenw ma u ka se ka hakilina fɔ min bɛ taa faso sirili la ɲɔgɔn na faso bolodili la ɲɔgɔn na yaasa nin jan minnu dalen filɛ nin ye a kana an sɔrɔ a kana AES jamanaw sɔrɔ fala an ka sɛgɛsɛgɛli sabanan bɛ taa kote min fɛ o ye k'a fɔ nin waati laban in na an kɔni bɛ o kɛ k'o di an ka ɲɛmaaw ma fɛn damadɔw bɛ yen u k'olu sinsin kunnafoni ka kunnafoni ɲuman ɲini k'a di an ka kɛlɛkɛcɛw ma dugudenw u yɛrɛ jɔyɔrɔba bɛ a la bi dugudenw k'o dɔn filanan ye mun ye moto minnu bɛ bɔ kɔkan ka na n'o bɛ ninnu bolo anw ka hakilina na dɛ u ka moto ninnu donni dabila AES jamanaw na kalo 6 an k'an sigi k'o lajɛ fɔlɔ parce que moto minnu don duguba kɔnɔ moto tɛ ko maa bɛ magoɲɛ baara kɛ na a ye moto minnu don u feerebaaw dɔɔni fala an ye lakɔlɔsili kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen san kalo 12 i bɛ taa sɔrɔ u bɛ moto monter la Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan donc moto minnu bɛ bɔ kɔkan ka na jamana ɲɛmaaw k'u hakili to o la u k'olu ko fana kɔlɔsi maa minnu bɛ moto dilan minnu bɛ moto ninnu monter kɛsu bɛ bɔ mɔgɔ minnu fɛ yen don o don ka taa u k'o fana jateminɛ moto feerela minnu b'an ka sigidaw la an ka togodaw la an ka kabilaw kɔnɔna na ani an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ka moto feerela ninnu bɛɛ lajɛlen ka k'o jateminɛ nin waati laban ninnu na sabula an bɛ yɛrɛ ɲini de la fɔlɔ y'a mɛn i bɛ moto feere y'a mɛn i bɛ moto kɛ fɛn o fɛn ye o k'a sɔrɔ a bɛ ka don da ɲuman de fɛ tile o tile e bɛ moto 500 400 feere b'o monter e yɛrɛ ni Ala n'a kira cɛ o bɛɛ boliyɔrɔ bɛ Bamakɔ yan don o don taji bɛ donni ka bɔ jamana dugu ni ɲɔgɔn cɛ u ka nin bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi fala ye wa u kana jɔ maa si la min ka faso kanu ka bon ko kuma ti d'a tigi ma a ka laseli kɛ sabula ni jama jɛra ni maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan o de b'a to an bɛ se ka se sɔrɔ nin ko in na nka nin bɛɛ la min ye nisɔndiya fala ye o ye k'a fɔ u ye nin wulikajɔba in bɛɛ kɛ u ye nin tɔgɔcɛnba in bɛɛ kɛ u ye nin kibaruyadiba in bɛɛ kɛ u ye nin tɔgɔcɛn bɛɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma an ka sɔrɔdasiw jɔlen don u sen kan hali bi u labɛnnen don u timinan ka di u funafunanen wa min ye ka se sɔrɔ u bɛ k'o ɲinini baaraw kɛ yaasa k'o sinsin fala ye an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ fana minisiri a fana k'a ka taabolo falen bi diɲɛ kɔnɔ a ka bɔ ka kuma lasigiden minnu b'an fɛ yan a ka kuma u fɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ k'u bɛ Mali tɔgɔ la
u bila u ka kuma u bɛ jamana minnu kɔnɔna na fala o mana tɛmɛ ka bɔ yen an ka maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen k'o lamɛnnen don diaspora la k'a bɛ se ka ko kɛ u k'u bila u ka communication kɛ u bɛ jamana minnu kɔnɔ an kana an sigi k'an bolo fila da an sen kan sabula an ka kumaw u caman baara bɛ ka kɛ kɔnɔna na yan nka dɔ ka fara kɔkan ta fana kan diɲɛ maa k'a dɔn k'a fɔ ani min bɛ ɲɔgɔn na Ablaye Diop k'a ka communication a ka kuma parce que bi fɛn kelen bɛ an ka sɔn o fana ma gouvernement kɔnɔna na bi maa tɛ yen min bɛ bɔ ka kuma ka fɛn fɔ janfa ni kojugu minnu bɛ ka kan na waati ni waati président bɛ dɔ fɔ premier ministre bɛ dɔ fɔ nka f'a ka kɛ laada de ye nin n'a ɲɔgɔnna tɛ se ka kɛ cogo si la ko anw ka jamana kumakan yɛrɛ ti mɛn a ka fɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ a ministre des affaires étrangères ye kibaruya di mɔgɔw ma a ye lasigidenw wele a ye kumaw fɔ mɔgɔw ka se ka a lamɛn an ka lasigiden minnu fana bɛ diɲɛ fɛ fala ye k'a jateminɛ dɔgɔkun sunkalo selincinin waati an ni journaliste dɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Benin u ko anw ka jamana kibaruya bɛ sɔrɔ cogo di ne ko n ko ORTM ko k'u bɛ to ka ORTM lamɛn ko mais ko international la diplomatiquement k'anw bɛ baara kɛ cogo di ne ko anw ka ministre des affaires étrangères bɛ baara kɛ ko ne b'a kalama ko diɲɛ jamanaba dɔ o senna mɔgɔw olu mago sera kunnafoni ma Mali kɔnɔ k'u ye wɔlɔfɔ de ta ka taa ɲɛf'u ɲɛna Sénégalais o de taara ɲɛfɔ o jamanaba in ye a bɛ ta Mali kɔnɔ an dun ka lasigiden b'o jamana kɔnɔna na donc f'an k'an ka bolow falen parce que diɲɛ ye mun ye bi maa min bɛ kuma o de bɛ lamɛn a ye nkalon fɔ o a ye tiɲɛ fɔ o diɲɛ yɛrɛ kɛlen don o de ye o de la jamanakuntigiw bɛ bɔ cani bɔra ka bɔli min kɛ a ɲɔgɔnna ko ɲuman tɛ fala ye an yɛrɛ fana ka maaw ka dɔ fara a kan hali bi Modibo Kone ninnu bɛ sɛgɛnba min na u ka kibaruya dɔw bɔ k'a di mɔgɔw ma mɔgɔw ka se k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ sɔrɔdasiw fo u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la baara mun n'u bɛ k'a sigi sen kan bi u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ k'u ni di cogo min an yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔna na yan an ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ninnu an k'olu ye k'olu to yen an ka kumamisɛn ninnu an k'olu ye k'olu to yen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin waati ninnu ye waati gɛlɛnw de ye waati minnu na jamanadenw kan ka ye u ka jamana a senkɔrɔmadonni la n'u ka jamana dɛmɛli la o de da ka di an bɛɛ lajɛlen na sɔgɔmada in na nin kun ye kado ye k'a di ASO a n'a ka maaw ma fala ye nin kɔni ye ne ka kado ye k'a di président yɛrɛ de ma han u ka baara kɛ u ka u hakilinaw ta dɔw bɛ u bolo ne tɛ min dɔn dɛ ne yɛrɛ bɛ to k'o de fɔ Kiba ɲɛna yan o Kiba n k'an tɛ caman dɔn nka an bɛ fitinin min dɔn an b'o dɔn ɔ nin y'anw ka fitinin ye olu bɛ fɛn kalama anw t'o kalama sabula n ka cɛkɔrɔba y'a fɔ n ɲɛna fanga ye a gundomayɔrɔ de ye a gundo bɛ olu bolo olu bɛ fɛn dɔw dɔn anw t'olu si dɔn o fana b'u ka baara la nka nin y'anw ka miiriya fitinin ye fala ye ka kɛ n'an jɔyɔrɔ ye an bɛ se ka min kɛ ka f'u ɲɛna an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Dugutigi, ni wari dafara e passé daka. Kasira dinama. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari ko odiba, fo dugu andugu. Dun wara ta de. O koni kuma ta la sa. E ka sama mone to yi. I yɛrɛ ta. Sita. Sidi ka numéro filani. Wari ci. Wari sera. Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ I yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.
Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye Général de Divan Omar Baro Jara y'a yira k'a fɔ ko min ye kunungo ntɛnɛn juin kalo tile 2 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati bingali dɔw kɛra yaasa ka se ka don Tumutu kan kɔnɔna n'o ye kan fɔr Cheikh Sidibe ka ye ale ni Tumutu pankuru jigi kɛnɛ o fana kɛnɛ kan. Wolomasiri tabaw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ teliyala ni maa ninnu k'u bali u ka se ka u sago sɔrɔ nin yɔrɔ 2 ninnu bɛɛ lajɛlen na. Min ye armée ale ka bataki kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko Bamaɲɔgɔn ka walekɛbaa maa 14 o de bɔnɛna u ni na. Siganama 31 tɛgɛ sera ka da olu ka maramafɛnw caman fana sera ka minɛ u bolo. Min ye baro kɛlɛtigi ye k'a bɛ Wolomasiri tabaw fo, min ye kan min bɛ yen n'o ye kan fɔr Cheikh Sidibe ka ye k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ n'u ka teliya la yaasa ka se ka ni Bamaɲɔgɔn walekɛbaa ninnu bali u ka se k'u sago sɔrɔ. An bɛ taa Tumutu kelen kɔnɔna na fala ye min ye commandant ye colonel Seydou Bassirou Ɲagadu a ye min sɔrɔ ka fɔ nanzarakan na an b'o lamɛn an bɛ tila k'a kɔrɔfɔ maaw ye bamanankan na. Complexe mené par les terroristes du JNIM, à peu près une dizaine neutralisés. Nous avons des terroristes qui ont été interpellés et nous continuons le ratissage au niveau de la ville de Tombouctou. Nous tenons ici à rassurer l'ensemble de la population de Tombouctou que la situation est sous contrôle et nous allons veiller à la libre circulation des personnes et de leurs biens à l'intérieur de la ville de Tombouctou. Et aussi profiter de ce micro pour quand même dire bravo aux éléments qui se sont déterminés. D'ailleurs, c'est une lutte existentielle, on n'a pas d'autre choix. Le choix que nous avons, c'est de nous défendre et de neutraliser le maximum. Et nous allons continuer la lutte par la grâce de Dieu. Le message à l'endroit de la population est de continuer à collaborer, de rester dans les maisons quand ça tire à l'intérieur de la ville. Et comme la population l'a toujours fait, de nous aider encore à localiser ces groupes armés terroristes. Donc nous disons à la population de croire à son armée et de continuer quand même à collaborer. Et c'est à ce seul prix que nous allons avoir le dessus sur l'ennemi. Il s'agissait pour nous, au nom des autorités régionales, mais également des autorités nationales, pour passer voir les hommes dirigés par le colonel Ɲagadu, en même temps les féliciter, mais également les encourager et lancer dans ce sens également aussi un appel à l'endroit de la population de collaborer davantage avec les forces armées maliennes. La population a beaucoup collaboré et c'est ce qui est recherché par les forces armées de sécurité et les autorités administratives pour garantir la sécurité dans la région de Tombouctou. Et l'état-major général des armées informe l'opinion que ce lundi. Colonel Seydou Bassirou Ɲagadu a ko Bamaɲɔgɔn ni walekɛbaa dɔw taara bi Tumutu kan kunungo sɔgɔma pankuru jigi kɛnɛ ani olu yɛrɛ ka kan kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɛ u sera min ye maa ninnu ka u kɔni bali u ka se k'u sago sɔrɔ. Wulikajɔ in a y'a to fana siganama 30 ɲɔgɔnna u ye olu minɛ Tumutu dugu kɔnɔna na sa olu yɛrɛ sera ka larawulili kɛ yaasa ka se k'a lajɛ halisa a ko tɔ bɛ cogo min. Wulikajɔ in o bɛ sen na a ko a b'a ka cɛdenw fo u ka nin wulikajɔ in na u sera ka nin min kɛ teliyala yaasa ka se ka nin maa ninnu bɔ baara la ani ka se ka kɛlɛkɛminɛnw k'olu sera ndaraki ka bɔ u bolo. A y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Tombouctukaw ye a b'a ɲini u fɛ u ka taa u ka ciw la nka min ye ni marifaci daminɛna dugu kɔnɔna na bɛɛ ka to i ka so waati min na n'u ye marifaci kan mɛn maaw ka t'u ka so ni marifaci banna ni basigi nana olu bɛ yen u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛ so ten na wa k'a bɛ dugudenw a b'a ɲini u fɛ fana u ka kunnafoni sanuman di olu ma u ka se ka baara kɛ yaasa ka se ka ni mɔgɔ ninnu dagabɔ u da la k'olu kɔni bi yan nin baara in de kama yaasa ka se ka kɛ ka ɲɛ. Chef de cabinet n'o ye gouverneur ka chef de cabinet ale ko k'u nana ko kana sɔrɔdasiw kɔni senkɔrɔma dondo k'a yir'ula fa k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye ci bila ka na ko kana fɔ ko u ɲɛna k'u ka cɛsiri kɛ baara la min ye Ɲagadu n'a ka cɛdenw ye ko k'u fo u ka nin wulikajɔ n'u ka nin cɛsiri na yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min Tumutu kɔnɔna na Tumutu ɲɛmaaw Tumutu dugudenw k'a ɲini olu fana fɛ u ka basigi ani ɲɛmajɔ k'o fara u ka baara taabolo kan sigana ko fɛn o fɛn n'u y'a ye dugu kɔnɔna na sa u ka faamaw walima u ka jamana dugu ɲɛmaaw k'olu labɔ a kalama i n'a fɔ baara sigilen n'u bolo cogo min na sen kan ale Tumutu kelen kɔnɔna na Keba u y'a yira sa ko couvre-feu k'a bɔra 23h la ka na 21h la han
o le kun y'a bila 23h la yaasa dugudenw ka se ka mɛn kɛnɛma dɔɔni sisan sa kɔni u y'a lasegin ka na 21h la wa k'a fɔ ko a bɛ ban nin waati in na Zewmo fɛ ko jusqu'à nouvel ordre donc Tumutu kɔnɔna na bi nin baara nin de sera ka kɛ yanni Tumutu fana cɛ an ka wolomasiri tabaw bi kun taara k'olu ka boli kɛ sikaw fɛ yen wulikajɔ in y'a to min ye sɔrɔdasiw ye u fana ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la waati min na an bɛ ka kuma bi Burkesi kɔnɔna n'a lamini bɛɛ lajɛlen na sɔrɔdasiw bɛ munumunu salo la ye min ye patrouille ye u bɛ k'olu kɛ maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min nka u y'a ɲini dugudenw fɛ u ka dɔ fara basigi ani ɲɛmajɔ kan fɛn o fɛn bɛ yen n'u ye n'u m'o faamuya u ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna o la min ye wolomasiri tabaw ye fana u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara minnu bɛ senna u bolo a kɛkun ye dugudenw fana bɛ se cogo min na kuma tɛ seli ɲɛkɔrɔla in na ani feerelikɛlaw olu bɛ se k'u ka baaraw olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan cogo min na Minakakaw fɛ yen duguden dɔ ni ale Idasaka ye ale kɔni u nana ale ta maa kofɔlen tɔgɔ ye ko Amadu Ag Mohamed ale ye duguden ye a yira k'a fɔ ko Minaka dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'u nana ta ka taa n'a ye jɛkulu marifatigi la ko dɔnbali dɔw fɛ duguden caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni ko nin ye nin juguya wale yɛrɛ da ye maa min bɛ a ma fɛn kɛ u la a ma foyi k'u la n'u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ka n'o nɔfɛ ka taa n'o ye tancogo la ko o ma bɛn olu ma nka yanni ale cɛ Ɲɔnakakaw yɛrɛ ka dugu kɔnɔna fana na u ka dugu ɲɛmaa dɔ tun bɛ yen n'o ye jamanadenw ka cɛkulu ɲɛmaa ye u nana ale fana ta ka taa n'a ye ni maa fila bɛɛ lajɛlen kɔni de taara nin waati in na o la sa min ye Minakakaw ye u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin u ka dugu marabaaw ma n'o ye gouverneur ye ka taa se finitigilakaw ma sa u ka se ka wuli ka jɔ kɛ nin ko n'a ɲɔgɔnna ninnu kana se ka sen sɔrɔ nin bamaci wale ni nin juguya wale kɛbaaw fɛ Minaka a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na baaraw bɛ se ka taa sen kelen kan cogo min na an y'a fɔ a ɲɛna ko kununko min ye pankuru ni sanna jamanakuntigi kɔrɔfɛ ani sɔrɔdasiw ka minɛnw ale kiiri kun kan ka daminɛ kununko a bilara bi sɔgɔmada in na la sabula a yira k'a fɔ ko min ye Fili Buware ye ale min yɛrɛ maa ma falen ye ko in kɛnɛ kan ale tun tɛ se ka jɔ a sen kan nka kiiri sigilamaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Fili ye minɛn minnu ni fɛɛrɛ minnu tigɛra a kan ka se ka jɔ bi ka se ka baara in kɛ o la sa sɔgɔmada in na kiiri in a bɛna na dayɛlɛ kura ye ka se ka lamɛnli kɛ maa minnu bɛ yen n'olu kan ka lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye premier ministre kɔrɔ Umar Tatamli ye min ye Musa Mara ka taa se Madani Ture ma sabula olu saba de nana fara kiiri ka sereyali la ka se ka baara kɛ yaasa min ye hakilinaba minnu bɛ yen kiiri ko in na ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na sabula kiiri sigili min kɛra salon ko ɲɛ ma se ka ye a ko la DEF ale baaraw daminɛna an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɔgɔndan in ale kun daminɛna ni senfa biribiri ye o tɛmɛnen kɔfɛ sa an y'a ye k'a fɔ kununko kalo tile fila n'o ye juin kalo tile fila ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sa denmisɛnnin 350,449 olu de bɛ ɲɔgɔndan in na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Maliyɛn minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila Nbɛra kan kɔnɔna na Moritanikaw fɛ olu fana bɛ ka DEF in kɛ a yirala sa k'a fɔ ko minisiri min kɔni bɛ kalanko kunna ale taara Medinekurakaw fɛ yen ekɔliso min tɔgɔ ye ko Mamadu Jara numéro 2 a taara o kɔnɔna na kabini nɛgɛ kanɲɛ 8 Dr Sisa Vane ale ye enveloppe fɔlɔ o dayɛlɛ salle 1 kɔnɔna na n'o ye ɲanda so fɔlɔ ye ani maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko in na sa o ye minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna sanayɛlɛ kalanso minisiri o fana tun bɛ a la seko kɛnɛya minisiri o tun bɛ a la kalanso in kɔnɔna na sa a kɔni ye ladilikan caman di min ye denmisɛnw ye u bɛ se cogo min na ka ɲɔgɔndan in kɛ a yira k'a fɔ sa ko min ye Mamadu Jara den ye école Mamadu Jara den min ye ɲɔgɔndan so 10 de bɛ a kɔnɔna na a yira k'a fɔ sa ko a kelen o kelen kɔnɔ sa denmisɛnnin 25 olu de bɛ ɲɔgɔndan in kɛ Bubakar Siriman Konate ni ale ye o centre in ɲɛmaa ye ale fana y'a yira k'a fɔ ko daminɛcogo ɲɛna gɛlɛyama ye a la sabula denmisɛnnin 250 o de bɛ ale fɛ yen cɛmanw olu ye 110 ye musomanw ye 140 ye min ye surveillant ye sa a ko k'a bɛ min far'o kan kalanden minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ tɛ kalan na n'a bɛ fɔ o ma ko candidat libre olu fana ye 14 ye muso o ye 7 ye cɛ ye 7 ye denmisɛnninw yɛrɛ kalan kun fɔlɔ in u ko k'a baara daminɛ cogo ɲɛna kosɛbɛ sabula u dalen don u yɛrɛ la tile fɔlɔ in kɔnɔna na min dir'u ma n'o ye rédaction ye u caman y'a yira sa k'a fɔ ko u kɔni ye ɲɛ sɔrɔ o la ko ka sɛbɛnni kɛ k'a yira k'a fɔ ko i teri dɔ ale ye moto kura sɔrɔ i bɛ se ka bonyamasegi jumɛn k'a ye walima ka lɛtiri dɔ sɛbɛn k'a fɔ sa ko fɛɛrɛ dɔ ka sigi aw ka ekɔliso fɛ ka se ka yirituru baaraw kɛ o kɔni kun kan k'u ɲɛna ta o 2 la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ denmisɛnnin ninnu y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan kɔni
kalan kɛcogo ɲuman ani baara kɛcogo ɲuman o b'a to u bɛ se ka nin ɲɔgɔndan in ale baara kɛ u ka baara hukumu fana kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u b'u lakɔlɔsili kɛ n'o ye siriveyanw ye a ɲininen n'olu fana fɛ olu fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la minisiri Sisavane ni minisiri tɔw yan'u ka bɔ yen u kɔni ye bilasiralikan caman di denmisɛnninw ma ka bilasiralikan caman di ekɔli karamɔgɔ ninnu ma yaasa min ye ɲɔgɔndan in ye a bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na cogo min na nin kalo in tile 4 ni Ala sɔnna ma n'o ye sini ye DEF ale baara bɛ ban tile fɔlɔ in kɔni daminɛna fana an ka marabolo caman na k'a sɔrɔ degun ma ye a la n'o ye DEF ye o la sa studio tamani maaw olu ka munumunu salo senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔndan in ye an ka marabolo kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen min ye école fondamentale Tuntuba Jalo la n'o bɛ plateau 1 premier cycle la gouverneur ale enveloppe fɔlɔ dayɛlɛ denmisɛnnin 17,314 olu de bɛ ɲɔgɔndan la o kɔnɔna na académie bɛ Kulukorokaw fɛ 4,000 ani 600 olu bɛ ɲɔgɔndan la o kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko min ye candidat mun ye n'o ye candidat libre ye o ye 413 ye min ye minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu sugandilen don ko in kama sa n'o ye Segu marabolo kɔnɔna na ye o ye maa 27,675 min ye musomanninw ye sa olu ye 14,130 ye cɛmanw olu kɔni man ca centre min bɛ Segu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o ye centre 165 ye Segu n'a marabolo n'a a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na basigi ni lafiya kɔnɔna na ɲɔgɔndan ninnu daminɛna yɔrɔ caman i n'a fɔ Yoroso Kunbiya Bora Memba Yoroso yɛrɛ dugu kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye lakanako ta sira la sa u kɔni ye dɔw yɛlɛma ka na n'olu ye fan wɛrɛ Pankasikaw fana fɛ yen dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara kɔni k'a daminɛna ka ɲɛ i n'a fɔ u y'a laɲini cogo min an sɔngo fana bɛ o cogoya kelen na min ye ɲɔgɔndanw ye o sera ka daminɛ centre 9 o de bɛ an sɔngo dugu yɛrɛ kɔnɔna na nka olu bɛɛ lajɛlen talen don ka na bila an sɔngo dugu kɔnɔna na ka sababuya kɛ lakanabaliya ale ye an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa DEF in a baara daminɛna minisiri Sisavane ale ɲɛna ka taa fara minisiri min bɛ yen n'o bɛ sanayɛlɛ kalanso kɔnɔna na n'o ye Burema Kansayi ye Abdul Kasim Fɔnba min ye Madame Jara Jɛnɛba Sanogo n'o o bɛ muso ni du ni denbaya kunna Alhamdu Ag Ilian ale ni Asa Bajalo ani Bakari Traore n'o bɛ refondation na ninnu kɔni ye munumunu salo kɛ yɔrɔ caman na yaasa ka se ka taa denmisɛnnin ninnu ka ɲɔgɔndan yɔrɔ ninnu ka taa olu bɛɛ lajɛlen lajɛ an bɛ taa Faleyakaw fɛ yen sisan Faleya fana ɲɔgɔndan in a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min bilalen don bi n'o kan ka mairie ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ n'o ye agent chargé expédier les affaires courantes Alaji Keita ale fana taara Faleya DEF a ɲɛbila baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ kununko sɔgɔmada joona fɛ sujet fɔlɔw ka olu di école karamɔgɔw ni minnu bɛ yen n'o ye denmisɛnninw ye ka ladili kɛ olu ye yaasa ɲɔgɔndan in bɛ se ka kɛ cogo min na an ye ja min sɔrɔ hukumu kɔnɔna na an ka jɛ ka o filɛ. Mali kɔ kan Sover Media filɛbaga bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ lajɛlen n'aw ka wagati bi ntɛnɛndonya kalo tile 2 san 2025 kilasi 9nan mɔgɔw olu ka ɲɔgɔndan min bɛ yen nɔ san o san n'a bɛ fɔ a ma ko DEF o daminɛra bi ladalawale la i n'a fɔ san o san jamana ɲɛmɔgɔw ani jamana représentanw Mali fantan 4 kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na olu de bɛ taa centrew kɔnɔna la walasa ka taa ɲɔgɔndan ninnu sujet fɔlɔw ka to olu remise symbolique kɛ o hukumu kɔnɔna la maa min n'ale chargelen don Faleya mairie n'a kunkanko kɔnɔna la n'ale tɔgɔ ye ko Alaji Keita ye ale fana ye laada lakilen ka taa Faleya ekɔliso la ka taa sujetw k'o di ekɔlidenw ma maa min tun b'an bolo nin kɛnɛ in kan o ye Sumayila Kone ani Mamadu Jagoraga ye olu ye ja minnu ta an ka jɛ k'olu filɛ. 24-64 Amdiata Sissoko et l'honneur de procéder à l'ouverture et la distribution sujetw dilen kɔfɛ Alaji Keita ale ye hakilisigi kuma caman fɔ ekɔlidenw ye ka tila k'u encourager walasa examen olu bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna la cogo min na an ka jɛ k'a yɛrɛ lamɛn. Individuel, seulement individuel. En cas d'éventuelle fraude, cela pourrait mettre vraiment toute votre année scolaire en péril. Donc évitez cela et concentrez-vous et mettez-vous à l'aise. Donc maintenant pour les épreuves. Merci beaucoup. Alaji Keita ale kɔni ka kumaw kɔnɔna la a y'a yira fana k'a fɔ ko Faleya commune kɔnɔna la DEF 2025 ko o kɔni a daminɛra daminɛcogo ɲuman na ale kɔni bɛ dugawu kɛ ala ka épreuve ninnu kɛ ko ɲuman di ekɔliden bɛɛ lajɛlen ma. A fɔ denmisɛnninw ye k'a f'u ɲɛna u ka courage ta ka kalan kɛ parce que kalan ni sini ɲɛsigi ye bi aujourd'hui kalanko sira fɛ commune bɛ difficulté caman de la caman
wala ni directeur ka cɛsiri an bɛ nin kɛnɛ yɛrɛ kan an b'a fo dante foli min na parce que n'i y'a ye an sera nin yɔrɔ la bi c'est grâce à lui parce que vraiment a ye effort a bɛ ka effort caman de déployer pour que kalanko bɛ lahalaya min na a ka se ka bɔ o lahalaya la bon an bɛ nin défaut kɛnɛ min kan bi donc moyens bɛɛ déployer pour que vraiment ça se passe vraiment dans la transparence a ka kɛ cogo ɲuman na bi a tɔgɔ directeur président de centre bɛ yan donc surveillant bɛ yan écoledenw yɛrɛ ye épreuve daminɛ heure min fɔra ko épreuve bɛ daminɛ 8h donc je crois à 7h30 déjà tous les élèves étaient tous les candidats étaient en salle donc vraiment condition bɛɛ ɲɛna walasa défaut ka se ka kɛ a ka kɛ cogo ɲuman na denmisɛnninw fana an bɛ ladilikan mun f'u ɲɛna a tɔgɔ u bɛ examen min na nin ye donc c'est l'effort individuel qui compte donc il faut pas que mɔgɔ ka comme ne yɛrɛ ye conseil min d'u ma salle kɔnɔ donc mɔgɔ kana jigi da mɔgɔ kan k'a fɔ ko n bɛ karisa copier karisa a b'a ka brouillon di ne ma donc o bɛ ne la passer quoi donc ni dɔnni t'i la dɔrɔn ni i tɛmɛna peut-être hali ni tɛmɛna mɔgɔ dɔ ka sababu la i b'a ye ɲɛfɛ nafa tɛna k'a la parce que dɔnni min t'i la ni i sababu kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye a tɛ taa n'i ye fansi quoi voilà donc an y'a f'u ɲɛna ko éviter o ye an ka conseil k'a f'u ɲɛna sɔgɔmada in na donc k'a f'u ɲɛna fana u ka forodu to yen parce que surveillant bɛ salle kɔnɔ ni mɔgɔ min minɛna forodu la i b'a ye i ka san kalan bɛɛ a bɛ kɛ fu ye parce que n'i minɛna forodu la i ka fɛn bɛɛ annulé peut-être i bɛ se ka exclure ni exclure o y'i ka san bɛɛ bilalen en péril donc ala k'an kisi o ma donc an y'o conseil de di denmisɛnninw ma walasa k'u hakili to o la et puis a fɔr'u ɲɛna fana u kana a k'i n'a fɔ c'est-à-dire u b'u concentrer jusqu'à ce que dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ u y'u ka leçon ta ka ɲɛ mais tellement que defu pression b'u kan a bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ a bɛ jouer kan quoi donc an y'a f'u ɲɛna fana de se détendre u k'u bila l'aise la u ka k'i n'a fɔ u b'u yɛrɛ ka so de u k'u ka épreuve kɛ k'u bila à l'aise k'u ka épreuve kɛ u y'u ka leçon ta k'u ka épreuve kɛ ka fɛn kɛ donc walasa défaut ka tɛmɛ ko ɲuman na quoi. Faleya mairie ɲɛma n'ale kɛra bi épreuve sujetw dibaga fɔlɔ ye ni ka tila ka DEF 2025 lancement di Faleya ekɔliso la bilasiraliw kɔfɛ ale ye welewelekan caman ta ka ɲɛsin Faleya ekɔli ɲɛmɔgɔw la ani jamana ɲɛmɔgɔw ani ekɔlidenw yɛrɛ la walasa Faleya ekɔliko o bɛ se ka bila ba la cogo min na. Bon denmisɛnninw i yɛrɛ y'a ta k'a la n'i y'a ta k'a lajɛ anw denmisɛnninw de sini ɲɛsigiw ye quoi. N'i y'a ye an jɔlen bɛ yan bi on est en train de se défendre parce que on a réussi une éducation de qualité. Donc n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ Faleya min filɛ nin an bɛ commune min filɛ nin kɔnɔ c'est une commune qui compte 21 villages dont plus de 22 000 habitants. Donc yan fana école dayɛlɛnna yan depuis 1945 après la deuxième guerre mondiale. Donc après la deuxième guerre mondiale école dayɛlɛnna Faleya an ka écoleden fɔlɔw ka taa fo waati jan Faleya était parmi les élèves de Faleya étaient parmi les meilleurs au Mali. Mali bɛɛ y'o sereya ni minnu bɛ université la minnu bɛ école minnu bɛ fan wɛrɛw fɛ ils sont remarqués un peu partout mais aujourd'hui Faleya kalanko binna n'i y'a ta k'a lajɛ ne ni directeur bɔra tournée la ka taa commune bɛɛ yaala an ye constat min kɛ c'est amer n'i y'a ta k'a lajɛ école min datugunen don o ka ca ni min dayɛlɛlen don donc aujourd'hui comment dire les directeurs avec nous an bɛɛ bɛ ka nous sommes en train de déployer tous les efforts pour que école minnu datugunen don olu fana ka se ka dayɛlɛ Faleya kalanko min kun ni mɔgɔw tun bɛ se ka i waso n'a ye kunun a ka kɛ c'est-à-dire a ka segin o ma et puis ni degun min nana ka na école tila bɛɛ datugu vraiment plus jamais ça dans la commune rurale de Faleya parce que ni kalanko ma minɛ ni sɛbɛ ye n'i y'a ta bi collectivité ye kalanko transféré et ça pour la gouvernement ye kalanko transféré collectivité de ma gouvernement ye kalanko transféré collectivité ma nous en tant que les responsables de la collectivité donc an tɛ se ka sigi denmisɛnninw ka kalanko da fɛ donc il faut que denmisɛnninw ka kalan denmisɛnninw minnu y'an ka sini ɲɛsigiw ye n'a banna k'o kalan dugu o dugu ni kalanko sabatilen tɛ yen aw sigilen tɛ foyi kunna donc o de hukumu kɔnɔna la an ka bien avant que je ne sois vraiment responsable de cette commune aujourd'hui an ka vision ye nin de et aujourd'hui ala y'a kɛ ne de bɛ commune ɲɛma donc c'est toujours encore de faire un plus pour les jeunes donc denmisɛnninw ka se ka kalan aw ka sini ɲɛsigi ka se ka vraiment an ka se ka o minɛ a ba la fɔlɔ n'an bɛ fɛn o fɛn na donc la priorité absolue ça c'est l'éducation des enfants donc an b'o de hukumu kɔnɔna la bi donc nous souhaiterons vraiment bon sens à tous les candidats merci. Sumaila Kone ani Mamadou Diagouraga olu sera ka ja minnu ta k'a di an ma o de ye ninnu ye an b'a jigiya k'a fɔ ko épreuve daminɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la cogo min na ala k'a labanko fana ɲa wa
Segu sira an b'a yira o la k'a fɔ min ye sirabaka kasara dɔ a kɛra ye ale kɔlɔlɔ jugara kosɛbɛ. Renouveau maaw olu ye kibaruya in sɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko seli ɲɛkɔrɔla in kɔnɔna maaw ko hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ. Sirabaw bɛɛ lajɛlen kan nin waati na taa ni ka segin o ka ca kosɛbɛ. Min ye nin kasara in ye a kɛra zantigilakaw olu fɛ yen kari tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 16 waati. Min ye mɔbili mata mɔbili 2 ka taa se mɔbili fitinin dɔ ma sa n'o ye Air Labu ye ale ni Express T olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ. U y'a yira k'a fɔ ko min ye maa caman o jogina ko in senfɛ. Waleya mun fɔra la sa o ye k'a fɔ sa ko min ye siraba kasara siraba sariya kɔni k'o ma labato vitesse o ta ko jugu o fana bɛ a la. Maa minnu bɛ yen ni olu ye ko in ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mɔgɔ ta mɔbili fitinin na n'o ye minibus dɔ ye o fana sen donna ko in na o nana kɛ mɔbili in sabanan ye k'a bɛɛ lajɛlen tɔ bɛɛ lajɛlen warakata. Min ye Kulukoro ɲɛmaaw ye sapeur pompier maaw olu ye wuli ka jɔ kɛ maa kun fɔlɔ k'olu ta ka taa n'u ye Zantigala dɔgɔtɔrɔso la ani minnu jogina n bɛ dugawu kɛ sa furew Ala ka olu dayɔrɔ sumaya. Hiji kɛnɛ ka an ka cɛ de n'o o ye Ibrahima Jawara ye a ko ko kunun ko k'u ye kuranɛ kalan kɛ ka seli basigi ni lafiya bɛ se ka don jamana kɔnɔna na cogo min na an ka jɛ an k'o filɛ. Elhaji Shekumaw Kuyate an balima silamɛw aw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ kuranɛkalan min kɛ Saudiya la a ɲɛmɔgɔba ye ale di Shekumaw Kuyate guide religieux don a bɛ baara min kɛ a b'a dɔn alhamdulilayi kuranɛkalanba an y'a kɛ Madine alhamdulilayi an balimaw bi lundi le 2 juin 2025 Shekumaw Kuyate a y'a laɲini fana n'a ka jama kuranɛkalanba in a ka sigi fana Makan Alikaba kɛrɛfɛ an balimaw laɲini kelen pewu ka dugawu don kɛ Mali jamana ye Ala ka Mali sabati Ala ka Mali banba Ala ka Mali jidi Dr Mahamadu Kɔnɛ diinɛ minisiri ale de y'a ɲini an fɛ n'an sera dugu barikama in kan kuranɛ ka kalan alhamdulilayi kuranɛkalanba in a kɛra bi wula in na an ka hôtel misiriba in na o kɛnɛ in ka sa ejiden cɛ ani muso an y'a bɛɛ ye ka jigin Makan hôtel ka misiri fa tewu sigiyɔrɔ yɛrɛ kun tɛ an balimaw délégué général Dr Abdul Fatah Sise a fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan alhamdulilayi ka na ka seereya kuranɛkalan in na ka dugawu don kɛ Mali sɔrɔsiw ye ka dugawu don kɛ transition ye général Darame Ashimi Goyita a n'a ka jama ka dugawu don k'u ye nin kɛnɛ in kan alhamdulilayi rabil alamin an balimaw kuranɛ kalanna k'a jigi siɲɛ caman dalayilu fana k'o fana kalan k'a jigi astagfirullah la ilaha illallah ka dugawu don kɛ bɛɛ lajɛlen ye an balima silamɛw. بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. Kami kena mika ka ala fu ka ala wal mondo ka ala barkada ka nga jamana fu ka nga jamana wal mondo ambe makan gono ya ambe ko ngaji kene ka ko na diga nga jamana bay kumi anga misi bay mina fe no docteur Mamadou Umar Kone na jura makan yoro anga doge anga aywa Mali jamana ka doge Mali famowi Mali surasu ka doge ya doge Mali almi be albi ala ka mu fangasi anga directeur ba de no tongo la omi en penya ngo no docteur Abdou Fatah ka doge ni don maka bod damani sile almamu ni karamo bo o ga alquran kala ga dalalu kala ka doge Mali dembe Mali kono ari Mali ki kana maka doge Mali ta transition be bi ka doge ya rabbi albi go ala ka nu deme ala ka anu ku fangasi ni se o ni na fe na dura dia nda dura maka dugulo joro la anga fa no anga alquran kala don ni ko buate maka ni buya ya be je ni si de ni ga di bema alhamdulillah kuranɛkalan ɲinan ta 2025 a taabolo ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ Shekumaw Kuyate a kɛn bɛ k'a labɛn a kɛnɛ don kɛnɛ basigilen don kɛnɛ sabatilen don a laɲiniw b'a la ka sabati inshallah maliyɛnw an ka hakilina ka kelen ye inshallahu Mali gɛlɛya in a bɛ ban pewu an balima silamɛw. برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ala ka jamana kolo suma jamana kɔnɔdenw bɛɛ kelen ma ala ka hɛrɛ jidi ala ka niw kɛnɛya ka haminako nɔgɔya nin wari in bɔra nafolo min na ya rabbi ala ka ɲɔgɔn caman faako ala ka ni jama kanbɛn ka jama ɲɛmala ka ni faamaw kanbɛn ka ni faama kɔrɔtigiw kanbɛn jamana ɲɛmɔgɔ ya rabbi ala ka jamana in ta faga d'u ma ala ka juguw malo ya rabbi ala ka juguw malo ala ka kisi ni tangaw kɛ
k'i b'a kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam. An bɛ dugawu kɛ jamana ye Ala ka se di an ka sɔrɔsiw ma, Ala ka se di an ka ɲɛmɔgɔw ma, Ala ka jamana basigi, Ala ka jamana basigi. An b'o ɲini dugukolo sanuman in kan, Ala ka jamana basigi, Ala ka an ka denbayaw bɛɛ basigi. Mali ye anw de ye, ni Mali basigira an ka denbayaw bɛɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ basigi. Ala k'o kɛ a ka araya kama, Ala k'o kɛ a ka kira Mamadu kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye. Ala k'an ka batow bɛɛ minɛ, k'an ka junumu bɛɛ kafari. Ala ka sababu ɲuman kɛ Mali ye, Ala ka sababu ɲuman kɛ Mali ye. Gɛlɛya fɛn fɛn min bɛ yen, Ala k'a bɛɛ ta ka bɔ an kan. Ala barika la sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, an balima silamɛw, kuranɛ kalan fɔlɔ o kɛra Madina. Alhamdulillah rabbil alamin. Bi ye lundi ye, juin kalo tile 2 2025. Kuranɛ kalan filanan an b'o kɛnɛ kan alhamdulillah. Kuranɛ kalan in k'a bonya bɛɛ ta ka di Umaru Kuyate ma alhamdulillah. Ale de b'a labɛn an balimaw, a bɛ se baara in na a b'a dɔn. A kun ye mun ye ka dugawu don kɛ Mali jamana ye. Ala ka Mali sabati, Ala ka Mali bama, Ala ka Mali jidi. A y'a fɔ an ɲɛna Umaru Kuyate a kunba ka dugawu don kɛ Mali sɔrɔsiw ye, Mali transition. Général d'armée Assimi Goïta n'a ka jama ka dugawu don k'u ye, u bɛ baara min Ala ka sabati. Diinɛ minisiri Dr Mahamadu Kone ni ale ka laɲini ye ka ɲi délégation fɛ n'an sera nin yɔrɔba ninnu na kuranɛ ka kalan inshallahu. An balimaw kuranɛ kalan tɔ sa n'an taga Arafa o bɛna kɛ inshallah. Aw ni ce, aw ni baraji, aw balimakɛ filɛko Ibrahim Jawara ka labɛn sabati ka taa mina inshallahu. Ibrahim Jawara an b'i fo laseli ale kɛcogo ɲuman na. Kunungo école de police kɔnɔna na tasibila laban o kɛra maa ye maa min n'o ye inspecteur général de police Anatole Sangare ye. A fatura k'a si to san 77 la. Maa caman nana école de police kɔnɔna na n'o tɔgɔ ye ko Gandi, n'a tɔgɔ dalen don Gandi la. Ministre ɲɛma ale ni mara kama bɔlen ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ ale yɛrɛ bolo. Ale yɛrɛ fana burankɛ de Anatole Sangare sabula Anatole denmuso o de furulen don ale ma. Polisilaka fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Premier ministre y'i tɛgɛ bila sɛbɛn na sa a bɛ fɔ min ma ko livre de condoléance. Sanga kuma fɔli hukumu kɔnɔna na sa polisi directeur danga ale ye i da don Anatole a ka baarakɛlaw na an ka jamana kɔnɔna na. Wulikajɔ ni cɛsiri minnu ani timinandiya a y'o minnu kɛ ka se ka jamana k'ale baara k'olu kɛ. Anatole ni inspecteur général de police Anatole Sangare ye a yera k'a fɔ sa a ye ɲɛmaya jɔyɔrɔ sɔrɔ n'o ye polisi directeur général ya ye min ye sécurité d'état o directeur général adjoint ka tila ka kɛ directeur général fana ye sécurité d'état kɔnɔna na. A sen yera kɛlɛkɛcɛw ka taali caman na jamana kɔ kan a fɔ ma ko mincɛw ni mɛncɛw a taara o la. Inspecteur général de à la retraite Namakɔrɔ Jara o min y'a dagawuli teri ye a n'o ye lycée kɛ ɲɔgɔn fɛ san 1966 ka taa se 69 ma u tilara ka ENA fana kɛ ɲɔgɔn fɛ sa san 1969 ka taa se san 1973 ma min ye école de police u tilara ka taa o kɛ san 1973 maa min n'ale fatulen filɛ nin ye a y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko a miirina caman b'a la sabula k'u ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ wa a fatulen min filɛ nin ye Namakɔrɔ Jara ko a kɔni minɛna woba de bila ale ka adamadenya kɔnɔna na. Anatole Sangare denkɛ kɛnɛ kan n'o ye Cheikh Sala Sangare ye ale ko k'u fa kɔni kɛra polisi ɲɛmaa tilennen ye a kɛra maa ye maa min hakili to du ni denbaya la maa min ni a sennɔ olu bɛna u sen da a la yaasa ka se ka kɛ u fa ɲɔgɔnna ye. Kɛnɛ kan fana min ye maa caman ye furancɛla fanga ɲɛmaa ale ka cidenw olu tun bɛ kɛnɛ kan ye gouvernement maa caman tun bɛ kɛnɛ kan limanaw teriw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ polisi kɔnɔna na san hirikaw olu caman wulila ka taa tasibila laban kɛ Anatole ye. Anatole kɔni taara ka doni giriman belebeleba to sabula min ye suseliw ye sa olu kɛra cathédrale maaw fɛ ka kɛ ni a yɛrɛ ka diinɛ ye min ye limanaw ye balimaw sinjiw bɛɛ lajɛlen nana sa kana tasibila kɛ Anatole Sangare ye k'u bɛ dugawu kɛ ko Ala k'a dayɔrɔ Ala ka o sumaya an yɛrɛ b'an fa faro ka sa k'a fɔ min ye Anatole Sangare ye kita dangelen don a y'a se kɛ an b'a fɔ sa nin kɛnɛ in kan yan tiɲɛ na hali nin waati laban ninnu na kitakaw ye nali minnu kɛ défense la a ye wulikajɔ kɛ a n'a si a kɔrɔla cogo cogo a y'a cɛsiri yaasa kita bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min wa Anatole Sangare coup d'état min kɛra ATT ninnu fɛ a kun sen b'o la a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ an b'a fɔ sa maa min don polisi kɔni kun kan a belebele dɔ taar'i da an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi min Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jaabi ma Ala k'o nɔgɔya sɔgɔma in na taa k'o jɔya Kebayi Jalo
Falaye Keita. Bon, nous flabe flè nous k'u ta sele k'u ka dugu la. Kiba koko ale ti to ya k'ale bɛ taa kita. Falaye koko ale tɛ se ka to ya k'ale bɛ taa yɛlɛmani. Bon sisan sa olu bɛ fɛ ne fana kan ka segu taa bɔ a ma ka journal kɛ yanni olu ka na. A yɛrɛ k'a jateminɛ. Cadreur fila. Maa si tɛna seli kɛ k'u ti Bamakɔ saga don fiyewu. Taa k'u ka dugu la. Ne fana bɛ taa segu. An k'a kɛ ten. Wa limanaw ni y'aw bilatɔ ye ɲɛnafin na a k'an bɛɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45